Complexe scolaire Mamadu Kamara, ni so kologiriya bi bɔ a soubassement ɲuman na, denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadu Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamental. Wa fɛn mun bɛ complexe Mamadu Kamara la mun tɛ fan tɔw la, n'aw y'a ka denmisɛn 3 tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na, dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10. Wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadu Kamara dagalen filɛ Banakabugu, Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma, baw waati sera ka ban. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka kotɔ mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ dunuya la. Kumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Labbaik Allahumma labbaik. La Commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce cinquième pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Yirimajɔ ATT-bugu 759 logements min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye, san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ, denbaw y'u ka nisɔndiya yira. Ɲinan sa, min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye septième année na, o tɔgɔ sɛbɛn saraw ye 1000 ye. Kalo kalo sa, kalo sara kɔni, o ye 1500 ye. École franco-arabe Kalifa Kasoge, ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la, diɲɛ ale kɛcogo la. O de la sa, ekɔli karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na. Min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na, école franco-arabe Kalifa Kasoge, u kɛlen don ka panneau solaires sigi, ka jibondow fana sigi, yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na. Yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa, a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ ATT-bugu 759 logements, olu ka suguni fitininin kɛrɛfɛla la, ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na. Daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma. Ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa i den tɔgɔ sɛbɛn sa, nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo, o ye 91 22 73 50, 89 44 38 88, 74 02 93 95 walima 64 15 69 93. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini, aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn, ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye. A y'aw boli joona, sabula pilasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Dugutigi, ni wari dafara, e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan hɔn, Sidi ka numéro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Allo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen. I yɛrɛ ta. Sitan hɔn Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna. Aa tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye, a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An filɛbaw ni an lamɛnbaw, aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye juma ye, octobre kalo tile 10 san 2025. Bi sɔgɔmada in na kuma a bɛna na taa n'an ye yɔrɔ mun na, o ye CMDT kɔnɔna na. Sugubulon dɔ o sigilen don yen tajiko kunna, muso dɔ ale ni jagokɛla dɔ karilen don ɲɔgɔn na, min ye marché in ye, a ko tibitaba barika bonyana. Mun bɔra a kɔnɔna na, an na o da aw tulo kan bi sɔgɔmada in na. Jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ sa ka ɲɛsin tajiko ma. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don hukumu kɔnɔna na, an n'o da tulo kan. Denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kan ka taa faso ka cakɛdaw la, u ka kalo 6 baara kɔfɛ Bafokaw fɛ yen, olu kɔni labilara sa k'u bɛ se ka taa u ka baarakɛyɔrɔ la, sabula kalan min fɔra u sera k'o sigi sen kan. Mali kalanso la kilasi 9 na, min ye Faransi ka tariku ye, ko k'o kalanni k'o dabila yen pewu. Minisiri min bɛ kalanko kunna, ale ye bataki bɔ kununko. Farikolo ɲɛnajɛko ta kibaruya la sa, tournoi UFOA ale kɔni sɛgili saba siri kɛra kunu. Senegali ta in a bɛ ka gɛlɛya sa dɛ. Sierra Leone 1 ni 1. Ayiwa, n'Ala sɔnna a ma, min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ ye, anw kɔni ti ka lafiya sɔrɔ. Nka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔla min b'an ka jamana kɔnɔ, olu bɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Jamana bɛ ka nafolo bɔ, dugudenw ta ye dusukasi ye. Sɔɔni sisan an bɛna a woloma aw k'a faamu. Bi sɔgɔmada in na, an bɛna na kuma sanuko kan. Bi sɔgɔmada in na, an bɛna na kuma daragiko kan. Bi sɔgɔmada in na, an bɛna na kuma anw ka jamana sigidaw siniɲɛsigi kan. Tiɲɛ don, Mali ye jamana ye, jamana min ni sanu b'a dugukolo fan caman, nka sanu in bɔcogo, sanu in sɔrɔcogo, sanu in baarakɛcogo, bi jɔn ko Ala, a kɔlɔlɔ barika bɛ ka bonya ni a lafiya ye. Nin waati laban in na, sanubɔ dugu ka dɔgɔ anw ka jamana kɔnɔna na, ni maaw bɛ se k'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko alihamudulilayi. Nin waati in na, anw ka togoda ka dɔgɔ minnu lafiyalen don. Nin waati in na, anw ka baw, an ka kɔw, an ka maamagoɲɛyɔrɔw, an ka laadalayɔrɔw, an ka fiɲɛminɛyɔrɔw, ninnu fɛn bɛɛ b'an ka togodaw la n'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw, a bɛɛ lajɛlen tɔnɔmadalen don ka sababu kɛ mun ye. Dɔw ko k'olu ta ye mun ye, olu ye sanubɔyɔrɔ sɔrɔ, jamana ɲɛmaaw ye papiye d'olu ma, a fɔ min ma sa ko permis, k'olu ka taa baara kɛ, o sɛbɛn bɛ olu bolo. Dɔw ta ye olu ni mɛriw, u ni dugutigiw, u ni kafotigiw, olu faralen don ɲɔgɔn kan ka taa sɛbɛn bɔ k'o di maa dɔw ma, olu bɛ k'an ka dugukolo bɛɛ lajɛlen halaki. Bi Mali kɔnɔna na, ba ka dɔgɔ min jɔrɔda tɛ maaw la bi, k'a sababuya kɛ ji ale ɲɛw bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don. Mali jamana kɔnɔ bi, sɛnɛkɛyɔrɔw, kungodaw, togodaw, kɔdaw, babolow, a bɛɛ lajɛlen ŋanamutilen don k'a bɛɛ lajɛlen ɲaami. Wa min ye sinuwalakaw ye, olu ka tiɲɛni o de barika ka bon a la ni bɛɛ lajɛlen ye. Bi bi in na, togoda fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don bi. O la sa, min ye nin waati in ye, baw kɔnɔnaw, kɔw kɔnɔnaw, yɔrɔ o yɔrɔ ni sanu kasa bɔra yen, U na yen ci, u na yen waraka, u na yen halaki, u na yen bɛɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan yaasa sanu kɔni bɛ bɔ cogo o cogo, u b'o kɛ. Togoda caman na bi, mara kalifalen don maa minnu na, olu b'o o ko la. Togoda caman na bi, fanga yɛrɛ kɛlen don k'a ka fangaya jɔyɔrɔ di maa minnu ma, n'olu kan ka lakana kɛ, n'olu kan ka sariya kɛ, n'olu kan ka jamanadenw ni lahinɛ, olu caman donnen don nin ko ninnu na k'an ka dugu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an bolo. A kɔlɔlɔ bɛna na kɛ mun ye? Fiɲɛ ɲuman tɛna na o sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ don nataw la. Jɛgɛw an tɛna na olu ye an ɲɛ na. Kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ mɔni kɛ. An ka kɔbolow, an ka babolow, an ka sɛnɛkɛyɔrɔw, an ka togodaw, anw yɛrɛ ko ko maaw ka to yan k'u ka baara kɛ ka sɛnɛ kɛ. O sɛnɛkɛyɔrɔw tilancɛ bɛɛ lajɛlen minɛnen don k'o di Sinuwaw ma, k'an ka dugukolow halaki, ka sanu sama ka bɔ a la ka taa k'a yɔrɔw fililen to. Sɔgɔmada in na, an bɛ samaya. Samaya kɔnɔna na bi, sanu bɔcogo min bɛ olu bolo, o bɛ kɛ ni daraki de ye. Mali kunnafonidi gafe min bɛ yen n'o ye L'Essor ye, ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa. Dugu in a filɛ nin ye Banankɔrɔ, n'i bɔra Bamakɔ kɔnɔ kilomɛtiri 40 Kangaba sira la bi, yen kɔni sanubɔyɔrɔ a yɛlɛmalen don bi. Ba yɛrɛ de talen don u fɛ, min ye ba fan bɛɛ lajɛlen ka daraki bololataw ale ni nansaralataw k'olu sigi sen kan. N'i ye samayaba ta k'a lajɛ bi, i bɛ jatigɛko ye, i bɛ kumasuliko ye, i bɛ kamanaganko ye. Sabula a fɔlɔ ye mun ye? Kabi i taatɔ i bɛ don kurun kɔnɔ, fiɲɛ min n'i b'o sama, o fiɲɛ o tɛ fiɲɛ ɲɛnama ye. Min ye kɔnɔw ye, olu tununnen don. Baw kɔnɔna na, fɛn min bɛ yen, o ye motɛrikulu mankan ye ka maaw tulokɔrɔla guwa fo ka taa se a n'a sisi jugu min bɛ bɔ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fana minɛ. Hali n'aw bɛ kurun kɔnɔ barokanw, aw tɛ se ka ɲɔgɔn kumakan lamɛn, sabula darakiw olu wulilen don, o mankanw o de bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin waati in na, n'i ye nin yɔrɔ in ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ min ye damandingɛ ye ji sanfɛ ni daraki ye, denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ bɛnnen don o de ma. Su tɛ to, tile tɛ to, waati min mana kɛ dɔrɔn n'u ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ, n'u ye garamu damadɔ sɔrɔ, u bɛ sɔrɔ ka na u siyɔrɔw kɔnɔna na. Bi daraki a y'an ka ba kankun bɛɛ lajɛlen tiɲɛ, a ye sigiw tiɲɛ, jɛgɛw yɛrɛ kɔni kuma tɛ, olu ye ji bila a mɛnna. Min ye ji yɛrɛ o tɛ se ka kɛ, jɔfililaw bɛ jɔ fili cogo min, u b'a lankolon labɔ ten. Min ye mara yɛrɛ kɛcogo ye, sigida yɛrɛ yiriwali baara kan ka kɛ cogo min, dugudenw bilalen don nin degunba in de kɔnɔna na. Su ani tile motɛrikan ale tɛ da fiyewu. Dɔw wuli kuma o ye dɔw sigi kuma ye, dɔw da waati o ye dɔw kunu waati ye. L'Essor maaw u ye kibaruya ɲinini kɛ, min ye maa dɔ bɛ o bɛ nin baara in kɛ, Seydou Jawara, ale yɛrɛ kɔni san 34, ale ye denbayatigi ye. Mansin min b'a bolo, a bɛ jigin n'o de ye ji la su ni tile. Min ye daraki ye ka ba mɔmɔ, a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye daraki yɛrɛ ye fala ye, a bɛ luwe fana han. Awɔ, daraki bolola dilanta in a kana k'i ɲɛna ko fiye don dɛ. N'i b'a fɛ ka o sɔrɔ 4 millions ka taa se 5 millions ma fala ye, i b'a san o de la. O wari min fana filɛ nin ye, n'i y'o don o la, e fana bɛna na i sigi, i kɛra masa ye. I fana bɛ maaw de ɲini sa, aw bɛ jigin ji kɔnɔ cogo min ka di aw ye. Maa caman ye ɲininkali kɛ k'o tuma na togodala ɲɛmaa minnu bɛ yen k'olu tɛ nin ko in bali mun na, u ko k'olu bɛ wari sara olu ye de koyi. Mɛri tɛ yen n'u tɛ dɔ di min ma, dugutigi tɛ yen n'u min tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ, wa min ye kafo yɛrɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye perefew ni supɛrefew ni a tɔ bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw fala ye, ko bɛɛ lajɛlen olu bɛ musaka sara u ye, o de y'a to olu bɛ jigin ji la han. Nin waleya min bɛ sen na nin ye, dunanw tɛ koyi. Dunanw olu ta ye mansinbaw ye, olu ta ye motɛri kulunbaw ye, olu ta ye fɛnbaw ye. Hali n'o y'a sɔrɔ Seydou Kulubali ka fɔ la, daraki yɛrɛ filɛ nin ye, f'i ka baara kalan. Baara kalanni o bɛ taa se min ma o ka ca kosɛbɛ, nka nin waati laban in na olu y'u dege ba kankun kan ye, ka se ba kankun kan ye, ka dɔ bɔ, ka tila ka taa daraki san u yɛrɛ ye, n'o ye bolola dilannen an yɛrɛ fɛ yan. An ka jamana kɔnɔ bi, maa bɛ se ka min fɔ, min ye nin baara in ye, a kɛlen don tɔnɔ sɔrɔ da ye. Du caman bɛ yen bi, olu kɛlen don k'u ɲɛsin a ma fala ye. Tile kɔnɔ, i ma foyi sɔrɔ fiyewu, o ye 4,000, 5,000. Dɔgɔkun o dɔgɔkun, i bɛ se ka min mara i yɛrɛ ye, n'i b'a kɛ ka ɲɛ, a bɛ taa se 1 million n'a kunkanfɛn ma. Ko jɔnni bɛ o ye fufalaki, jamana tɛ nafa sɔrɔ, dugudenw tɛ nafa sɔrɔ, sigidaw bɛ ka tiɲɛ, maa minnu bɛ yen n'u bɛ nin ko in kɔnɔna na, u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sariya tɛ yen, Maa tɛ min b'u bɔ ɲɔgɔn na, kɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ, maaw su bɛ tunu, maaw bɛ fa, feerelikɛlaw bɛ tunu, ŋanamu ŋanamunukɛlaw fana bɛ u cɛma yen. Ko mun de bɛ se ka kɛ sa ko ka se ka nin ko in ban? Dɔw bolo bi gouvernement k'i ɲɛsin a ko ma koyi, gouvernement ka wuli ka jɔ kɛ, sabula denmisɛnnin caman bɛ yen bi fala ye, olu bɛ k'u fasow bila ka bɔ Moti jamana na, ka bɔ Banjagara jamana na, u bɛɛ lajɛlen bɛ ka na Maninkala nin waati in na. U yɛrɛ ka fɔ la ko nin waati ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ, sabula mun na? Ba ale falen don kosɛbɛ, ba falen min don, o de la olu ka daragiw tɛ se ka don. U y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko yaasa i ka se ka daragi ɲuman kɔni sɔrɔ, 2 miliyɔn i b'o de bɔ koyi. N'i y'o bɔ, daragibatigi ninnu olu fana b'o luwe i ma han. E ye fɛn min luwe 2 miliyɔn, yɔrɔ kɔni e tɛ sɔn o ka to o cogoya kɔni na ten o, i n'i ta ɲini a kan o. Ko nin baara in olu yɛrɛ bolo, gouvernement k'i sen don a la k'a dilan ka ɲɛ, o fana ka fisa n'a tantɔlama in ye. Dɔw fana y'a yira k'a fɔ k'olu ka daragi bɔ, olu t'a dɔn u bɛ min tiɲɛ jamana ye. A bɛ k'a fɔ ko baara tɛ yen, nin y'olu ka baara de ye. Ɲininkali kɛr'u la, o tuma na aw tɛ jɔrɔ a kɔlɔlɔ la wa? Sanu bɛ bɔ ni minɛn minnu ye, sanu bɛ bɔ ni ji minnu ye, fɛɛrɛ minnu sigilen don, o tuma na aw ɲɛ tɛ samaya dankan kɛcogo la bi wa? Aw ɲɛ tɛ ba tiɲɛcogo la aw fɛ wa? Ko maa bɛ fɛn fɛn kɛ fala ye, k'a bɛ kɔlɔlɔ dɔ de se mɔgɔ ma koyi, k'olu bɛ nin bɛɛ kalama. Nka olu ta ye min ye, olu bɛ ka sanu bɔ, u b'a feere, u b'u ka wari minɛ k'a bila u kun. L'Essor mɔgɔw, u ye kuma di Samaya dugutigi ma, n'o ye Lanse Jawara ye. A ko ko ale ye nin ko in kɔn fo ka se a dan na, ko sabula a ye baw tiɲɛ, jɛgɛ tɛ ka sɔrɔ tuguni, ji minta tɛ ka se ka sɔrɔ tuguni, sigida fɛnw bɛɛ lajɛlen tununa, kɔnɔw taara n'u yɛrɛ ye, i tɛ ntuganiw mankan mɛn tuguni, min ye banni kɔnɔ tɛ tɛmɛ olu fan fɛ. Fɛn o fɛn kɔni bɛ yen nin waati in na, o ye ba sanfɛla mankan ye. Ale yɛrɛ tun bolo, gouvernement kan ka fɛɛrɛ tigɛ sa, u ka nin yɔrɔ in datugu samiya waati, maaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min. Ko nka ko a ko k'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ koyi. Wa min ye daragi ko ye ba sanfɛla la fala ye, min b'a juguya kosɛbɛ, o y'a maa fa ye, o y'a maa tunu ye. Wa ni ɲɛmaaw fana bɛ yen, olu fana kɛlen don k'u ɲɛ tugu a ko bɛɛ lajɛlen kan, fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ min b'a to nin waleya in bɛ se ka dabila Samayakaw fɛ, i n'a fɔ Mali fan wɛrɛ fɛ fala ye. Daragi o dɔrɔn tɛ, ba bolo, kɔ bolo, min ye an ka nɔnfɛnw n'an ka sigiyɔrɔw ye, min ka jugu a bɛɛ ye, k'u bɛ mun f'u ye? Ko Sinuwaw ye dɔ di de, o aw fana ka dɔ di kɛ. Mɔgɔw ka duguw minɛn'u la ka di Sinuwaw ma fala ye, mɔgɔw ka falaw minɛn'u la ka d'u ma, mɔgɔw ka foro minɛna ka d'u ma. Min ye sɛnɛkɛyɔrɔw ye, mangorotu, lemurutu, namasatu, buyagitu, sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bɛ yen bi Yanfoyila kɔnɔna na, min bɛ Buguni mara kɔnɔna na, ka taa se Maninkala kɔnɔna ma, yɔrɔ tɛ yen bi ni maaw kɛlen tɛ ka t'u sago kɛ yɔrɔ minnu na. Wa a kɔlɔlɔ sini ma sinikɛnɛ ma, sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ k'an bolo, ni lafiya yɔrɔ tɛ k'an bolo, baarakɛbali bɛna na caya an fɛ yan, wa a ka dugukolo fana bɛ tiɲɛ, u bɛ taa k'a to foyi tɛ se ka kɛ. Falaye ko kulu minnu filɛ an fɛ yan nin ye, an dafɛ jamana dɔ de y'a Sinuwaw gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ, u nana ka n'u cogo anw fɛ yan. Wa wari o tɛ foyi y'u bolo, u bɛ wari di cogo min an ka dugutigi dɔw ma, ka wari di an ka gouverneur dɔw ma, ka wari di an ka maire dɔw ma, ka wari di an ka préfetw ma, an ka wolomasiri tabaw filɛ ni galama mana tu ɲɔgɔn na, olu de bɛna na cun ka dugudenw tontan, k'u nantan, k'olu gosi, k'u minɛ k'u di ni mɔgɔ ninnu ma. Bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la su ani tile. N yɛrɛ y'a mɛn k'an ka maa mafalen dɔ bɛ kaso la a ko yɛrɛ senfɛ, sanuko in senfɛ. Ɔ ko ni nin ye Maninkala ni Samaya ye, Sikaso mara, sanubɔyɔrɔ minnu bɛ olu yɔrɔ ninnu na fala ye, min ka jugu a bɛɛ ye bi, o ye maaw ye minnu fana ko ko olu bɛ gardien k'a yɔrɔ la ye, gorobara sugu dɔw bɛ u bolo ye, tɔnboloma dɔw fana bɛ u bolo ye, sigida yɛrɛ fana mɔgɔ dɔw b'u bolo ye, minnu yɛrɛ kɛlen ka t'u ka jagoya sariyaw sigi bɛɛ lajɛlen ɲɛna, foyi tɛ se ka bɔ a la. K'o tuma an ka jamana sini bɛna kɛ cogo di? Sanu k'a tɛ ka yeleke malidenw ye, a kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ ka kɛ mun ye? Dugukolow bɛ ka tiɲɛ, jiw bɛ ka tiɲɛ, baw bɛ ka tiɲɛ, kɔw bɛ ka tiɲɛ, laada yɔrɔw bɛ ka tiɲɛ. K'o tuma na ko fanga bɛna na wuli ninnu kama don jumɛn? Anw bɛ da yen. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na. aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye Bamako procureur ba, n ka segin a kan i k'a faamu wa. Yɔrɔ Adama ye procureur ye, cybercriminalité ale ka chef de ye nin ye. Nin de ye Amadu Balobo Gindo ye, procureur général près la. Falaye nin fana ye cɛ dumanba. Ni aa an mɛnna procureur ye la, a b'an hakili jigin Daniel Amogɛn Tesoge de la, Ala ka hinɛ a la. Bamakɔ yan kiiriso 6 de bɛ yen, commune 1, commune 2, commune 3, commune 4, commune 5, commune 6, olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa de ye nin ye. N'ale ko min, o de bi kɛ. Nka ni sariya ye min fana fɔ, i bɛ se k'i ka sariya baara kɛ. Sabula ni kiiri tigɛra Bamakɔ yan kiirisow la, Falaye, n'e ko ko i ma jɛn n'a ye, n'i ye appel kɛ, i bɛ taa n'a ye ale fɛ yen, ale fana bɛ segin kiiri kan. Nka n'ale tilara kiiri la fana, n'i ko k'i ma jɛn n'a ye, a bɛ taa cour suprême na. Nka kiiri tɛ taa tigɛ yen dɛ. Kiiri min tigɛra, i taara bɔra tribunal fɔlɔ min na, olu b'o ta k'o lajɛ, ka nin ka kiiri lajɛ, u bɛ kelen sugandi de. I b'a mɛn mɔgɔw da kuma ja, n ye appel ka taa cour d'appel la, mais cour suprême ta ka suma dɛ, parce que cour suprême bɛ sugandili de kɛ. E banna fɔlɔ min na, ni cour suprême taar'o ta, a n'a musaka bɔ. Donc ni cour d'appel min bɛ Bamakɔ yan, Segu b'ale ka yamaruya kɔnɔna na. O kɔrɔ procureur min bɛ Segu ani Joyila ninnu, olu bɛɛ lajɛlen b'ale ka yamaruya kɔnɔ, ani Bamakɔ ta ninnu. Nka kiiri yɛrɛ baara bolo fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ, ni ko gɛlɛyara cogo o cogo, ale de bɛ yen. Ale de bɛ Bamakɔ procureur, ale de bɛ yamaruya d'u ma, ale de y'u ka chef direct ye. N'ale ye min fɔ, o de don. Ale fana sanfɛ ministre bɛ yen, ministre fana sanfɛ président bɛ yen. Président de ye kiiriso bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye, cour suprême o, cour d'appel o, cour constitutionnelle o, sariya so foyi tɛ jamana kɔnɔ min bɛ président sanfɛ, parce que ale kumakan yɛrɛ ye loi ye. Donc Bamakɔ procureur ba, ale de ko ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'a ye lakɔlɔsili kɛ nin waati laban in na taji donniko la an ka jamana kɔnɔ, min ye tajidilaw fɛ. K'a yira k'a fɔ sa ko min ye maa dɔw bɛ yen, olu bɛ ka waleyaw ta ka waleyaw kɛ sa ka ɲɛsin sɔngɔko ma taji feereliko la a n'a sɔngɔ yɛrɛ yɛrɛ la. Ko dɔw fana banna pewu ka taji feere u ka station kɔnɔna na. Maa dɔw fana y'u ta kɛ mun ye, ka video dilan k'olu bila ka nkalon tigɛ olu kɔnɔna na bɔlɔlɔw fana sanfɛ. Ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ na ni mun ye, jasiran ani kɔnɔgan ka ɲɛsin jamanadenw ma, k'a sɔrɔ olu m'a min u m'a bɔ. Ko nin waleya minnu filɛ nin ye, Falaye, k'a bɛna na ni jamana ɲaamini ye, a bɛna na ni basigibaliya ye, wa a bɛna na ni ko ye fana min b'an ka sɔrɔ fana sigi a sen sabara kɔnɔna na. O de la sa a ko ko min ye nin ko in ye, nin bɛɛ lajɛlen bɛna na ni gɛlɛyaw de ye, ni gɛlɛya minnu n'a kan ka kunbɛn. Wa fana k'a bɛ se ka na ni sababu ye bamancɔlen juguya kɛbaw, olu minnu bɛ fɛ ka basigi ani bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanmɛmini min b'an ka jamana kɔnɔ ka dankari o la, k'a bɛ kɛ sababu ɲuman ye olu bolo ka se ka ko kɛ. Procureur ko o la sa k'a y'a ɲini procureur fɛ minnu bɛ ale ka mara kɔnɔna na Mali kɔnɔ, n'olu bɛ Bamakɔ cour d'appel ka yamaruya kɔnɔna na, k'u k'u hakili to nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na, u k'a jate minɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka dɔ fara taji sɔngɔ kan, minnu bɛ yen bi n'olu bannen don ka taji feere, minnu bɛ yen n'olu fana kɛlen don ka kibaruya juguw di bɔlɔlɔ sanfɛ, maa minnu fana bɛ yen n'olu kɛlen don k'u sigi sa ko a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka dafiri, k'u kana to u cogoya si la u ka taa k'u dan, sabula ko sariya sɔsɔ don ka kɛ ni sariya min b'an ka jamana kɔnɔ. Maa maa mana minɛ o la, k'u ka taa n'a ye kiiri kɛnɛ kan. A ko k'a bɛ faamuyali ko ɲuman ye. Kaki taji CMDT b'a san de k'a di a ka baarakɛyɔrɔ maaw ma. Nka nin waati laban in na, a yira k'a fɔ ko sugubulon dɔ bɛ CMDT kɔnɔna na ye Falaye, a maritaba bonyana kosɛbɛ. Jɛkulu fila, baarakɛyɔrɔba fila minnu bɛ taji di, n'u bɛ taa taji ta kɔ kan ka na n'a ye, olu karilen don ɲɔgɔn na. CMDT ka tun ye jɛkulu fɔlɔ min ta, u kun y'a yir'u la k'a fɔ k'o ka na ni taji ye 100 saradala 80. Notification o kun fɔlɔ bɔra ka di olu ma. Nka CMDT, an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min, a seginna a kɔ tuguni k'a fɔ o société kelen in ɲɛna ko ale ka 100 sarada, ale ka na ni 60 ye, ko muso dɔ bɛ yen, o fana bɛ na ni taji ye, olu n'o bɛ baara kɛ ka kɔrɔlen Falaye, k'o ka na ni 40 ye 100 sarada la. Nin min kɛlen filɛ nin ye, fɔlɔ ko k'ale murutira koyi. A kuma dayina kosɛbɛ, sabula maa caman ye hakilinaw fɔ a la ko n'i ye nin ko kɛlen ye Falaye, ko tɛ se ka kɛ fiyewu ko ni namara ni yuruguyurugu tɛ. Baarakɛyɔrɔ minnu ye nin baara in kɛ, sariyatigi minnu y'a baara kɛ, olu y'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ. A kuma nana se an ma yan Falaye, an taara CMDT la koyi. N taara yen dɛ, n ye da gosi, n ko kɔn, ko jɔn don, ko Kasimu Tarawele, k'i bisimila, k'a ka di kɔni, k'a ka di kojugu, ko ni hɛrɛ nana, n ko hɛrɛ kɔni bɛ ne kɔ, fo ni ne bɔnɛ sɔrɔ aw fɛ yan sa dɛ. Ko nka ko n ka n sigi ko n ka dɔ di. N ko ayiwa, n ko n ye kuma min mɛn Falaye, u ko n ma fɔlɔ k'u bɛ min fɔ n ye baara kɛcogoya hukumu kɔnɔna na ani sugubulon min don ko hukumu kɔnɔna na, u t'a fɛ fiyewu maa fila minnu bɛ ɲɔgɔn na, n k'u tɔgɔ fɔ, n ka baara kɛ n'o ye, n'a waati sera olu yɛrɛ mun t'a dɔn, olu na tɔgɔ fɔli kɛ. Fila min bɛ ɲɔgɔn na, u ko ko tiɲɛ don, ko n ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don Falaye, ko nka ko baara fɛn fɛn n'olu b'a kɛ, sariya de bɛ sugubulon sigi an ka jamana kɔnɔ, k'u ye sɛbɛn kun fɔlɔ min bɔ ani ka filanan minnu bɔ, k'o bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye baara ka se ka kɛ ka ɲɛ. Jɛkulu fɔlɔ min n'o ye baarakɛyɔrɔ fɔlɔ min n'u tun y'a yira u la k'a fɔ ko ka 80 ta Falaye, ka tila k'a fɔ a ka 60 ta, ko nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye olu n'o ka baara kɛ. Kɔrɔlen olu n'o bɛ baara kɛ kɔrɔlen, o de kama u y'a tila, u tɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen di, olu kana na kɔlɔlɔ sɔrɔ. Wa sariyaw fana b'olu yamaruya k'o kɛ o baara kɛcogo in na. Nka Falaye, kuma in cayalen don dɛ. Maa minnu ka taama kelen bɛ taa kɛ miliyari ye, o kuma o ti da soda la dɛ. Nka fɛn kelen bɛ an ka jamana kɔnɔ bi, ɲɛmaaw k'u hakili t'o la, o ye marché ko ye. Bɛɛ lajɛlen kɛra marché ɲinina ye. Domaine ko yɛrɛ t'a la tuguni. Ne filɛ nin ye sisan, n'a ye ne ja Falaye, n bɛ se ka kaye marché ta, n bɛ livre ta, n bɛ gomme ta, n bɛ buyaki ta, n bɛ mangoro ta, journaliste ka micro n b'o ta, n bɛ dictaphone ta, n bɛ trépied ta, n bɛ caméra ta, n bɛ télé ta, n b'a bɛɛ ta. Ni marché o marché la, n bɛ wuli ka n jɔ. Gouvernement k'a lajɛ, o tɛ se ka ɲɛ o. Taji feerelaw ka marché, marabatika feerelaw kɔni man ka t'o ɲini. Maa min bɛ yen, e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a se tɛ e ye, a minɛn tɛ e bolo, e b'a minɛ ka taa di maa wɛrɛw de ma o k'a kɛ, ani maa min n'a minɛn bɛ maa min bolo, aw man ka kɛ kelen ye. Wa nin ko in damantan in, i ɲɛ b'an ka gɛlɛya in na yɛrɛ, an filɛ degun min kɔnɔ bi Falaye, n'i ye nin ko in sen bɔ a la, a tɔ b'a dɛn. Donc ɲɛmaaw k'u hakili to o la kosɛbɛ, u ka lakɔlɔsili kɛ min ni min ka kan. N bɛ CMDT mɔgɔw fo an Falaye, parce que nin sugu la, maa caman bɛ taa da caman gosi, daw tɛ sɔn ka yɛlɛ maaw ye. CMDT ye nin min kɛ nin ye, o ye jɛlenya waleya min ye, an b'u fo la, parce que a b'a to kunnafonidila i tɛna i sigi ka bisigili ka kuma fɔ, min fɔr'i ye i dan ye k'o fɔ. Jamanadenw hakilimaw don, u b'a ko faamu. An bɛ to tajiko hukumu kɔnɔna na hali bi Falaye, direction générale du commerce et de la concurrence ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kunun ko olu ye bɔli daminɛ Falaye. Jamana ɲɛmaaw ye min ɲini u fɛ, u ka taa maaw lafaamuya Bamako ani an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, tajiko a ko bɛ cogo di nin waati in na, baara in kɛkun ye mun ye, taji yɛrɛ bɛ ka feere cogo di, taji joli bɛ taji feerelaw bolo u ka bondonw kɔnɔna na an'u ka dingɛw kɔnɔna na Falaye, yaasa sɔngɔ gɛlɛya in ani taji minɛli k'i ban k'a feere o ka se ka dabila. Min ye DNCC ɲɛmaaw ye, u ko sa k'u ka taama in fana senfɛ, taji kan ka feere sɔngɔ min na an ka jamana kɔnɔ, u bɛ t'o fana jateminɛ. Wa min ye ka taji feere budɔn na maa ma, ko ka dabila pewu, jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen taji kana feere maa si ma budɔn kɔnɔna na Falaye. Wa ko nin ka wulikajɔ min filɛ nin ye, nin y'a kun fɔlɔ ye ka taa kow lajɛ k'u sigi k'u don bɛrɛ la, o ye ka kunnafoniw ni fɛnw di. Baara kɔni daminɛna kununko. Waleya in bɛ tali kɛ premier ministre ale ye jɛrɛ min kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ tajiko la Falaye, ko u ka se ka sigi sen kelen kan cogo min na, baara in bɛ tali kɛ o la. N'an bɔra olu ka yɔrɔ la, an ka jamana sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye sanubɔjɛkuluba ye, n'o ye SOREM ye, ale min ka niyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Morila sanubɔyɔrɔ la, ani Américains ka jɛkulu dɔ y'u bolo di ɲɔgɔn ma Falaye, yaasa sanu min bɛna na bɔ Morila, A baara ka se ka daminɛ ten. I b'a dɔn k'a fɔ ko Morila kun datugura a mɛnna, nka gouvernement ale y'a san k'i sigi sa nin waati in na. Américain ka jɛkulu dɔ kɔni nana, n'o ye américain ka baarakɛyɔrɔ dɔ ye, ale nana sa ka na tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ. Min ye minisiri Sanu ye, ale tun b'a kɛnɛ kan, ani professeur Keyita, n'o ye Amadu Keyita ye, ale min ye dugujukɔrɔ nafaw minisiri ye. Bɛnkan min sɔrɔlen filɛ nin ye Falaye, ko sɔɔni sa ko Morila bɛna na baara daminɛ. Baara daminɛ in, a hɛrɛ ye min ye, i b'o dɔn wa? U ka maaw ta baara la. N'an ti sanu y'an ɲɛ na, an ka dugudenw ka baara sɔrɔ. Ɔhɔ, parce que sanuko in, n y'a f'i ɲɛna surɔ, ale kuma ma nɔgɔn dɛ. Sanu, aa Falaye, kana mara i ka so dɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaruyaw la sa Falaye, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sumansiko sigi sen kan, kuma tɛ sumansi min bɛ yen bi ni o nafa b'o la kosɛbɛ, olu ye barosigi kɛ nin kalo in tile 8 Gawokaw fɛ yen. Gawokaw ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Musée du Sahel ye, baro in kɛra o kɔnɔna na. A kɛkun ye min ye Falaye, sumansi min yɛrɛ bɛ dilan Gawokaw fɛ yen k'o don ba la, u yɛrɛ k'u cɛsiri ka se ka sɛnɛ fɛɛrɛ ɲumanw sɔrɔ min ka ɲi Gawokaw yɛrɛ ma, u yɛrɛ k'u dantigɛ. Waleya in kɛkun ye min ye, degun minnu yera sumansiko la, a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na. Direkaw fɛ yen, kalanden minɛnw ani balo, o kɔni dira ekɔlidenw ma. Groupe scolaire Bariko bɛ Dire ale kɔnɔna na. Waleya in sa, directeur de CAP ale tun bɛ yen, min ye minɛn minnu ye, ekɔliden minɛnw don, saniya minɛnw, u dira ekɔlidenw ma cogo min, ekɔlidenw dɛmɛbagaw, u dira olu fana ma o cogoya kelen na. Sorbiv Nexus maaw minnu sigilen don maaw dɛmɛni ko hukumu kɔnɔna na, olu de ye baara in kɛ. Min ye PCw ye, n'o ye ordinateur ye, olu fana di ka taa se minɛn wɛrɛw ma sa. Second cycle mɔgɔw mago bɛ jɔ minɛn min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samaseku second cycle den, o fana bɛ a la, Ngurfondo o fana bɛ a la Falaye. Baara in senfɛ sa, denmisɛnnin 5 kɔni taara k'olu ka donbolo kɛ Falaye. I ɲɛ bɛ surakakɛ min na, han, ale ye Dire CAP directeur ye. Nin bɛ baara la Dire bi, aa a kan ka fo dɛ. A cɛsirilen ko fo kalan de ka kɛ. Ɔ, an b'a fana fo, a ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi. Min ye muso 45 min tun bɛ kalan na ale Dire kelen kɔnɔna na, n'o ye safunɛ dilan ye, yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo min na, o fana kun cɛra. Mali minisiriso min bɛ yen sa, n'o o ni ONU Femmes ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna don, u y'a yira ko nin kɛkun ye ni muso ninnu ka se k'u yɛrɛ ta, u yɛrɛ ka safunɛ dilan, yaasa ka se ka baara sɔrɔ u yɛrɛ ye u nagakɔrɔla la yen, an'u ka togodaw n'u ka kinw n'u ka bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Yorosokaw fɛ yen, boloci min bɛ sen na, n'o ye simiyo ye Falaye, nin y'a ta ko naaninan ni a laban ye. Denmisɛnnin minnu bɛ yen sa, n'olu kɔni bɛ u wolo sanga na fo ka na taa se u kalo u san 3 ma, boloci in bɛ tali kɛ olu de la. A yira sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin 68,900, olu de kɔni bolo kan ka ci kɛrɛnkɛrɛnnenya Yorosokaw fɛ yen. Baara in kɔni daminɛna a mɛnna. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye, catholique relief ni Mali gouvernement, olu de kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa baara in bɛ se ka kɛ cogo min, a ye taa n'a denw ye u k'u bolo ci. An bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na wolomasiri tabaw ka gun kan. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye, nin kalo in tile 8 ko sɔrɔdasiw ye wulikajɔ kɛ ni pankurun ye banbaanciwale juguwale kɛbaaw minnu tun bɛ Inaraban Menaka marabolo la, k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen tunu nin waati in na ni pankurunw ye. O don kelen fana, min ye Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen, Zegwa ani Hɛrɛmakɔnɔ, Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la Falaye, pankuru a ye munumunu saalo kɛ banbaanciwale juguwale kɛbaaw dogoyɔrɔ fɛn fɛn b'o yɔrɔ ninnu na, yɔrɔ 3 ye, U y'olu bɛɛ lajɛlen gosi. Banbaanciwale ni ɲugawalekɛbaa maa 10 ani u bololaminɛw, u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni ka don ɲɔgɔn na. Kunun ko sɔgɔma fana, Falaye, min ye Bamakɔ sira, Bamakɔ ni Segu sira la sa, an bɛ se k'a fɔ sa, sigiyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ wolomasiri tabaw bolo zantigilakaw fɛ, n'o ye pɔsu ye, sɔgɔmada joona fɛ banbaanciwale ni ɲugawalekɛbaa dɔw taara firi olu kan yen. Kɔni armée ye olu fana nɔɔni, sabula a kun kɛra u ɲɛna ko kuran faalen don, ko ninnu dalen don sunɔgɔ la. Ja force spéciale maaw bɛ Falaye, u ma foyi f'u ɲɛna f'u surunyar'u la tuma min na, mugu bɛ se ka don ka bɔ ka taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ la tuma min, u y'u ba de bɛ dasi ka tila k'u nɔbɔ ka taa fɔ fo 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 Kucala. Ja nin bɛɛ ye sira de ye Falaye. Terroriste bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a sira fɛ, armée y'a bɛɛ bugɔ k'a da ka sɔrɔ ka na ka na jate bon. Falaye, kunun ko n y'a f'i ye, maa minnu bɛ yen n'olu ye sɔrɔdasi baara kɛ Bafo kɔnɔna na, SNJ maaw, olu ka bɔli kɛra min ye maa 1539, u bɛɛ lajɛlen yirala drapeau kɔrɔ kunun yan'u ka t'u ka baarakɛyɔrɔw la. Baara in sa, an bɛ se k'a fɔ jamanakuntigi a la sa, muso 521, o bɛ a la. Ninnu kɔni labɛnnen don sa. Jamanakuntigi min b'a kɛnɛ kan, a ka baarakɛyɔrɔ maaw minnu b'a ka kunnafonidi ko kunna, u ye ja min bila ka na, an ka jɛ k'o filɛ. C'est d'abord un sentiment de fierté que je viens de présider la cérémonie qui marque la fin de la formation militaire obligatoire de la 6e corps du service national des jeunes. La présentation au drapeau national de ces jeunes recrues, après 6 mois de formation intense à la défense nationale, au civisme et surtout à la formation professionnelle, est tout un symbole. Et pour rappel, le programme de formation s'inscrit surtout dans notre volonté de disposer d'une jeunesse bien formée aux valeurs civiques, c'est-à-dire une jeunesse qui a le sens de la discipline, une jeunesse qui a le sens du patriotisme, une jeunesse qui a le sens de la responsabilité, du goût de l'effort, du don de soi et surtout de la loyauté envers son pays. Et aussi, c'est de notre volonté de disposer d'une jeunesse aguerrie et efficace pouvant être mobilisée pour les besoins de la défense nationale. Et cette cohorte forte de 1539 recrues est maintenant apte à servir avec loyauté et dévouement pour le bien-être de nos populations, aussi surtout pour les besoins de la défense nationale. L'avenir d'un État s'est construit à travers sa jeunesse et l'apport de la jeunesse est une condition indispensable pour tout développement socio-économique et culturel d'un pays. Raison pour laquelle nous devons travailler afin que cette jeunesse soit le porte-flambeau du changement tant voulu par le peuple malien. J'ai bien entendu et compris les salutations du ministre de la Jeunesse et des Sports et je voudrais profiter de la même occasion de le féliciter et féliciter tous ses collaborateurs pour leur engagement constant pour la réussite de cette formation. Et je voudrais aussi lui réitérer mon soutien et le soutien total du gouvernement pour l'atteinte de la mission qu'il a été assignée. Ils ont été formés à la défense nationale, au civisme et surtout à la formation professionnelle. Et désormais, le peuple malien compte sur eux, raison pour laquelle chaque jour, il doit faire preuve de sens de devoir, preuve de rigueur, preuve de détermination pour non seulement la défense de la patrie, et surtout pour le bien-être de nos populations. C'est de ça qu'il s'agit et je les souhaite bon vent et bon courage pour leur carrière. La musique principale du génie est une composante du bataillon musique des armes. De la première brigade, la deuxième compagnie de la première brigade est commandée La deuxième compagnie de la première brigade est commandée par le capitaine Mamoudou Touré. La deuxième section, par matricule 06658 de la première brigade, il a participé à toutes les phases de la formation, même le sport. Il est accompagné de l'adjudant Ibrahim Mamadou Diallo, la police nationale, commandée par le commissaire de police Tarou Sissoko. La gendarmerie nationale militaire, commandée par le lieutenant Abdoulaye Djone, commandé par le lieutenant Bourama Koulibaly. L'armée de l'air, commandée par le lieutenant Malamine Doumbia. Et l'armée de terre qui ferme la parade est représentée par une section du régiment des commandos parachutistes commandé par le lieutenant Chaka Diarra. A ye to k'a fɔ président ka gɛrɛ mɔgɔw la, a ka masque bɔ a nun na, an k'a ye an yɛrɛ dama de don sisan koyi. Ɔhɔ, a ka to ka gɛrɛ an na, a ka a bolo d'an ma cɛw. Dɔ kɛra sa koyi. N tɛ masque in, a kan ka masque in bɔ ten sa ka gɛrɛ maaw la koyi. N'i bɛ jama kɔni jɛla, a y'a fɔ an terikɛ a ka to ka masque bɔ, a ka gɛrɛ, a k'a bolo d'an ma cɛ. I ka di maaw ye ka ban. Parce que sisan ni nin bɔra yen, u kan ka taa musokɔrɔba ye min ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ ye, u kan ka t'o fɛ yen. Donc an b'a ɲini a fɛ a ka to ka masque bɔ cɛw. Hɔn, sisan an bɛna passeport ko la fala ye. Passeport kura, AES passeport, ni Ala sɔnna a ma, nin kalo in tile 25, min ye passeport ye, a bɛna sigi sen kan, n'o ye passeport kura ye. Aw e ni Keba, aw ta ye 9,000 ta, aw ka t'o ta. Min kun ye 11,000 ye, a kɛra 9,000 ye, o kɔni se b'a ye. O bɛ ko aw ka sɔrɔ la, a bɛ se k'o ta sisan. Anw sa, anw ta kun ye 20,000 ani 2,000 ye. O kɛra 18,000 ye, anw na t'o ta cɛw. Anw tɛ se ka mɛn o, an bɛ taa dɔrɔn, an ma, ou bien an ka Dawudu wele de. Fala ye ko zen passeport, pisi de b'a kɔnɔ, i bugunnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛ don pisi min na, yaasa baara ka nɔgɔya i bolo. An ye kibaruya sɔrɔ cogo min, nin ye diɲɛ yɛrɛ taabolo kura, passeport kura olu sigilen sen kan, min ɲɔgɔnna bɛ chinois fɛ yen, o de don sisan. Bɔlɔw de bɛna na taa turu. N'i sera pankurujigi kɛnɛ na fala, a ma se i ka taa polisi fɛ yen, i b'i ka passeport da o la, n'a ko ko binkɛnɛ, i bɛ tɛmɛ. N'a ye bilenman bɔ, o kɔrɔ k'i tɛ se ka taa. Waleya in kɛkun ye mun ye? Maa si kana se ka maa si ka bugunnatigɛ sɛbɛn, n'o ye passeport ye, k'a ŋanamu ŋanamu. Min ye kɔlɔsiliw ye, olu ka se ka nɔgɔya pankurujigi kɛnɛw la, sabula a ko bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ bolo. Wa min ye dugutaa siraw fana fɛ fana, o kelen de don. Min ye taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, maaw u kɔrɔtɔlen bɛ jigin ka bɔ pankuru kɔnɔ cogo min, directement nin baara in bɛna se ka kɛ sa, u bɛ se ka nɔgɔya cogo min, yaasa bɛɛ lajɛlen k'a faamuya. Minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna kibaruya ko kunnafoni lakana ko kunna, n'o ye général de division Dawudu Mohamedini ye, ale de ye nin baara in sigi sen kan. Nka AES jamana bɛɛ lajɛlen fana sɔnna n'a ye k'a fɔ ko k'a kɛ passeport ba kelen ye, pisi bɛ don min kɔnɔna na, i ka bugunnatigɛw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. U b'a fɔ min ma sa ko carbone polyvalente, o de donnen don a kɔnɔ yaasa ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Bamako a b'o kɔnɔ cogo min n'o ye Mali ye, a bɛ Niger ten, wa a bɛ Burkina ten. Tɛgɛ sɛbɛn yɛrɛ tɛgɛnɔ bilara avril kalo tɛmɛnen tile 18 ko ka baara kɛ ni a ye jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Wa diɲɛ seleke naani fana fala ye, i bɛ se ka taa n'a ye o dugu fana bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni duguta sariyasoba min bɛ diɲɛ kɔnɔna na o ka yamaruyaw ye. Minisiriso min bɛ kalanko kunna sa, ko kalan min tun bɛ kɛ kɔrɔlen n'a fɔ ma ko révolution française, ko ka o bɔ an ka kalansow kɔnɔna na pewu, n'o ye kilasi 9nan ye. K'a b'a ɲini kalanso ɲɛmaaw fɛ sa, u ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa nin kalan in ale baaraw ka se ka dabila an ka jamana ale kɔnɔna na. Triangle du Balafon fala ye, baaraw daminɛna kununko Lamisa Bangali ale tɔgɔla so kɔnɔ, min ye tulon yɛrɛ daminɛli baara ye, n'o ye cérémonie d'ouverture ye, o kɛra. Jamana minnu bɛ kɛnɛ kan sa, o ye fasoba Mali yɛrɛ ye, ale ka balafɔlaw bɛ ko in kɛnɛ kan. Ale fana kɛrɛfɛ jamana wɛrɛ minnu bɛ sa, o ye Côte d'Ivoire ale ni Burkina, ninnu jamana saba fala ye. Triangle yɛrɛ kɔrɔ ni jamana saba de ye, seleke saba, olu bɛɛ lajɛlen jamanadenw n'u ka balafɔlaw, olu de bɛna ɲɔgɔndan kɛ Sikasokaw fɛ yen kunun ni kunnasini. Surɔ yɛrɛ ɲɔgɔndan fala ye, ale daminɛna koyi, sabula a yera sa k'a fɔ ko jamana fɔlɔ min yɛrɛ bɛ yen n'o kɔni yɛlɛla sa ka ɲɛnajɛ daminɛ, o kɛra Burkina Faso ye kununko surɔ. Burkina turupu ale y'i bila 2 ni dɛbɛ la, sabula turupu 2 bɛ olu bolo. O kɔfɛ sa, Mali ale ka sɔrɔ ka i bila 2 ni dɛbɛ fana na. La Guinée Conakry ale kɔni tɛ tulon na, nka ale fana nana ni turupu ye, o fana ye ɲɛnajɛ in diya kosɛbɛ. Baara minnu kɛra kununko sa, ni an ka cɛden sera k'o ye, sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko jury de b'a la, ɲɔgɔndan de don, juryw fana sigilen don k'a lajɛ o jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala sɔnna a ma, jaabi kɔni o bɛ bɔ sini. Sini sibiri a bɛ f'o ma ko la nuit des lauréats. Donc n'o kɛra sa, jɔnjɔn bɛ sɔrɔ ka di bɛɛ lajɛlen ma. Min ye Famara, ale tun bɛ kɛnɛ kan, a ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'o filɛ. Foya kɔngɔna jama m'aw fo la. Bala ɲɛnajɛba Festival International Triangle du Balafon a baaraw daminɛna. Yamaruya dira Sikaso dugutigilakaw fɛ yaasa baaraw ka daminɛ. Salamisa Bengali kɔnɔ a ɲɛ fara jama la, bɛɛ lajɛlen sewalen bɔra yaasa ka taa fɔliminɛnba in balan sankɔrɔta. An bɛ foli di nabagaw ma, ka foli di jamanakuntigi ma, n'o ye Assimi ye, le président de la transition, min ko sanni ko k'a kɛ culture san ye, k'a kɛ an ka kɛ anw yɛrɛ ye, an ka kɛ anw yɛrɛ ye, o sɔrɔla Sikaso de. Cɛba de ko tubabu tɛ n'ale ɲɛnama sɔrɔ, ko saya ka fisa malo ye. Donc an b'o kɛnɛ de kan, o ye Sikaso ka kunkɔrɔta de. Ka fara minisiri kan, n'i y'a sen ta ka bɔ a kɔnɔkɔrɔ n'a ka jama ka na Sikaso yan, an b'a fɔ o ma ko bisimila. Fɛn min m'o natɔ sɔrɔ, o kana o tagatɔ sɔrɔ. Seko ni dɔnko, an tabiyaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Yɛrɛtigiya, souveraineté, bɛn ni keleya ani basigi sinsin na jamana kɔnɔ. O de la jamana ɲɛmaayaso ye nin hakilina in ta. Fana jamana caman maaw bisimila Sikaso ɲɛtaa ni yiriwa kama. Sikaso gouverneur ka foli n'a ka bonya kɔnɔ, Sikaso président du conseil ka foli n'a kɔnɔ, Sikaso maire 53 minnu bɛ kɛnɛ kan, aw ka foli n'a ka bonya kɔnɔ. Ministère de l'artisanat cakɛda baarakɛɲɔgɔnw, an jɛɲɔgɔn minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ, an balimakɛ minnu bɔra Sénégal ani minnu bɔra La Guinée ani minnu bɔra Burkina, aw bɛɛ ka foli n'a ka bonya. N'an ka musobaw fo ka tɛ foli na, ni an ka seko dɔnko baarakɛlaw ani Mali mɔgɔ n'u b'a fɔ hakili canadenw, n'o y'an ka sociologue n'an ka anthropologue n'an ka historien caman bɛ kɛnɛ kan, n b'u fo ka tɛ foli na. N bɛ an balima kɔrɔkɛw fo, n bɛ artiste bɛɛ fo, ani min y'a bi a kɛra koba ye bi. N bɛ kuma daminɛ ni ka jamanakuntigi ka foli lase aw ma, dan tɛ foli min na. N bɛ an ka minisiri gale n'o ye Abdoulaye Maïga ye, n b'a fana ka foli lase aw ma, dan tɛ foli min na. Ka Mali gouvernement bɛɛ ka Nisɔndiyara parce que kabini an ye ɲɛnajɛ in daminɛ, a bɛ bɔlɔlɔ kan, a bɛ ka lajɛ Mali fan 14 bɛɛ fɛ. Sikasokaw, aw ni ce. An ye min ye bi, an b'a fɛ ka Mali ye k'a ɲɛ, kelenya, bɛn. Bala ɲɛnajɛ kɛnɛ in kɛra nisɔndiya belebeleba ye. Bala dɔnbaga wɛrɛw bɔra Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Niger ani Mali taw, Sikaso marabolo fan bɛɛ lajɛlen. Defilew kɛra, seko ni dɔnko tigilamaw, fɔlisenkɔrɔw, dugaw ani an ka laadala fɔli kɔrɔlenbaw, maaw hakili jiginna o la kɛnɛ belebeleba in kan. Yaasa ka dɔ fara kulon diya kan, ɲɔgɔndɔnw bɛna kɛ bala fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ, yaasa ka latɔmɔliw kɛ ni ka ladiyalifɛnw di cogo min na nisɔndiya, bɛn ni kelenya ni sewa bɛ sabati kɛnɛ belebeleba in ni ye olu ye. Jɛ kɔni, nin y'a daminɛlen sa Sikasokaw olu fɛ yen. Kɔkan kibaruyaw la, Togokaw fɛ yen, Togo jamanakuntigi ale ka sigiko duurunan hukumu kɔnɔna na sa, n'o ye u ka cinquième république hukumu kɔnɔna na ye, kalo 5 a sigilen kɔfɛ, gouvernement kura a y'o bɔ kunnasini ko k'o yira bɛɛ lajɛlen na. A yira sa k'a fɔ min ye nin fanga ta cogo kura min filɛ nin ye, yɛlɛma donnen don a la, sabula ale yɛrɛ tɔgɔ kura yɛrɛ bɛ ka fɔ a ma koyi, président du conseil o de don nin waati in na, yaasa a bɛ se ka fanga baara kɛ cogo min na. Gouvernement fana, a y'o fana sigi sen kan. A yira sa k'a fɔ min ye sariya sunba kura ye, a y'o fana boloda u ka jamana kɔnɔna na, yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na Togo ale kɔnɔna na. Maa 200 ɲɔgɔn na, olu de kɔni bilama degun bɛ olu kan kosɛbɛ République démocratique du Congo kɔnɔna na, sabula min ye furako dɛsɛ ye, o bɛ dɔgɔtɔrɔsow la, dɔgɔtɔrɔso minnu na ni kɛlɛ cayalen don nin waati in na. Diɲɛ seleke naani tɔ minnu bɛ yen sa, n'olu bɛ jamana dɛmɛ, hali ni Croix Rouge mɔgɔw kɔni b'u seko bɛɛ lajɛlen na yaasa ni maa 200 kɔni bɛ se ka fura bila ka taa di u ma cogo min na, hali n'o y'a sɔrɔ marifatigiw olu bɛ yen. Sudankaw ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa, n'o ye Sudani Sidi ye, u ye ale bɔ a nɔ na, maa min bɛ yen n'o y'a ka dankan ye, k'o kɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye waati min na kɛlɛ kɔni gannen don kosɛbɛ Sudani Sidi ale kɔnɔna na. Bɛlizikaw fɛ yen, min ye banbaanciwale ka wale kɛbaaw ye, olu kɔni k'u sera ka drone dɔ wuli. Min ye premier ministre min bɛ Bɛlizikaw fɛ yen sa, n'o o ye Bart De Wever ye, u tun bɛ fɛ ka taa ale kɔni bɔnɛ a ni na a ka so kɔnɔ. A yira sa k'a fɔ ko siganama 3 kɔni minɛna kununko Bɛlizikaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye, u y'olu ladi kiiri tigilamaw ma. Drone min yɛrɛ kɛra sa, ko a bɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ nin waati in na, nansaralaka dɔ ko kɔni jamana o ka drone o de don. Faransikaw fɛ halisa, gouvernement kɔni ma se ka sigi. Min ye Sébastien Lecornu, ale kɛlen ka walan sɛmɛ, fɛɛrɛ caman kun sigira sen kan sa, Faransi démocratie bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Min ye kununko ye sa, u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wasabulon cili kɔni, k'u y'o bɔ a ma pewu. Président ko ni Ala sɔnna a ma, yanni bi wulada cɛ, k'a kan ka premier ministre kura o sigi fanga la. Min ye Faransikaw fɛ, bɛnkan k'o sɔrɔla jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. Hamas olu mɔgɔ y'a yira sa k'a fɔ ko ni Israɛlikaw k'u bɛ ka bɛnkan sɔrɔ kununko. Bɛnkan min sɔrɔla sa, Gaza kɛlɛ bɛ se ka dabila ye cogo min na, kɛlɛkɛcɛ minnu minɛlen don, olu bɛ se ka labila cogo min na, ka kɛɲɛ ni Donald Trump ale ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan, k'o baaraw bɛ sen na. Min ye Hamas maaw ye, o kɔni y'a yira sa, ni kɛlɛ in sera ka ban, olu yɛrɛ waso bɛ se ka don u ka dugukolo la cogo min, n'o ye Palestine, u na o baaraw kɛ. Nansaralakaw fɛ yen, jɔnjɔn belebele min bɛ yen n'a fɔ a ma ko Grammy Award, min ye Mali ale kɔrɔfɔla denmisɛnnin, n'o ye Sidiki Jabate, ale tɔgɔ donna o ɲɔgɔndan na ɲinan san kɔnɔna na. A fɔ ma sa ko prénomination, o kɔni waleya olu sera ka kɛ ɲinan san ta la. A kelen tɛ jɔnjɔn in nɔfɛ, Best Global Music maaw olu fana wulilen don a nɔfɛ ka taa se sa jɛkulu wɛrɛw ma. Min ye Sidiki Jabate, a fana kelen tɛ, sabula ni maa de kɛlen don ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa, n'o ye fɔlikɛla wɛrɛw ye, trompettisiw bɛ o la ka se ka nin baara in kɛ. Tumani ale Sidiki, ale ni nin buru tubabu nansara burufiyɛla in, u saba de kɔni jɛra sa ka dɔnkili dɔw sigi sen kan. O jɔnjɔn o de bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ibrahima Awufu ye, ale fana bɛ a ko in na Mali ale ka ko ta fanfɛla la. Kibaruya min kɔni don sa, n'a sera ka sɔrɔ fala ye, a bɛ dɔ fara an ka Grammy kan, sabula Ali ale kelen y'a sɔrɔ a yɛrɛ ye, n'o ye Ali Farika, Ala ka hinɛ a la, ani Tumani jɛra k'a sɔrɔ siɲɛ 2. Min ye Ala ma hinɛna Kasemadi Jabate la, ale fana delila ka nominé Grammy Award la, hali n'o y'a sɔrɔ maa caman tɛ o kalama fala ye. Farikolo ɲɛnajɛ, ni Ala sɔnna a ma, an n'an da don o kibaruyaw la wuladafɛla la, jaabi minnu bɛ sa ka se ka olu sɔrɔ. An ka kibaruya bɛ kuncɛ ni min ye, o tɛ kibaruya duman ye an ka jamana sariyatigiba, sabula min ye Amidu Jabate, a dɔnna politiki bankun de kan kosɛbɛ fala ye. Kitaka don, min ye faso ale kɔnɔna na wulikajɔ min kɛra ka Musa Tarawele ka fanga bin, ale tun bɛ jɛkulu min na, o tun ye Sinidi faso yiriwatɔn ye. O y'a sɔrɔ tɔn don, a tilara ka kɛ bɛrɛbɛrɛli jɛkulu ye, a tora o kɔnɔna na. Nin min ye san 2000 ani san 1995 san, olu maa 10 u jɛra ka bɔ SYNID la ka taa PARENA sigi. Ale ni Cɛbilen Daramew ni Jigiba Keyita PPR, Bintu Mayiga, ka taa se Koniba Sidibew ma, ale ni Bala Jakitew, u caman, u maa 10, professeur Yɔrɔ Jakitew, olu taara ka taa PARENA sigi fala ye. Amidu Jabate a ye magistrat kɛ fɔlɔ ka tila ka bɔ o la ka kɛ avocat ye. Minisiri min bɛ sariya ko kunna, a y'o baara fana k'an ka jamana kɔnɔ. Kitakaw yɛrɛ kun y'u ka danaya d'a kan, a kɛra wasaden. Sɔgɔmada in na, a denkɛ o de ye kibaruya di ko Ala y'a fa ka kalifa minɛ a la. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka Amidu Jabate, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Kibaruya wɛrɛ min mana sɔrɔ nin janaja ko in na, an na o d'aw tulo kan nɛgɛ kanɲɛ 18 waati. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Si ni kɛnɛya labanko ɲuman, Ala k'o d'an ma. Ala ka juma timɛko ɲuman d'an ma. Jaba k'an b'a fɔ ko a Sidibe Salilakaw ka sigi la nin waati in na. Maa maa sɔgɔlen don a la sa, k'aw bɛɛ lajɛlen fana, aw ni ce, aw ni baraji, a k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na. 80 0 0 11 20 walima 80 0 0 11 22 walima 98 17 36 75. N ko 98 17.